de sigilen bɛ jamana kɔ kan I b'a fɛ ka I sen no tunga lafiya ka projet kura o la o projet dɔ de u bɛna cité ni ka o de jɔ tungarangew ye banakɔrɔnikaw olu fɛ no cité min ni a bɛna jɔ hectare 1 o de sanfɛ hectare min yɛrɛ ni ale lamunumunnen do so 20 o de bɛna jɔ cité in kɔnɔna la a so 20 bɛɛ n'i ka yɔrɔ de do a kɔnɔna la denmisɛnw ka kulonkɛ yɔrɔ b'a kɔnɔna la fiɲɛ sama yɔrɔ b'a kɔnɔ ka taa se farikolo ɲɛnajɛw olu ma o bɛɛ bɛ cité in o kɔnɔna la cité in yɛrɛ parcelle 1 o ye titre foncier de min n'ale musaka ye sefa wari miliyɔn 4 ani 100 ye I bɛ se ka a sara yɔrɔnin kelen walima I bɛ se ka sara san 1 kɔnɔna la walima ka taa se kalo 18 o ma n'i tilali I ka terrain o sarali la sa I bɛ se ka I ka so jɔ ka kɛ villa hakɛlama ye walima I bɛ se ka jɔ ka kɛ étage ye tunga lafiya ma olu ka bolo kan n'i ka wari yɛrɛ bɛ I bolo I bɛ se ka I ka so jɔ I kelen ye walima ni wari t'i bolo fana o yɔrɔnin na I bɛ se ka I sen no tunga lafiya ma olu ka tɔn o la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na n'an b'a fɔ ma ko tɔntin tunga lafiya walasa ka se ka I ka so ale jɔ cité o kɔnɔna la o t'a bannen dɛ tunga lafiya ma o bɛna tila ka immeuble fana jɔ cité in kɔnɔna la immeuble min n'i bɛ se ka appartement o san chambre 3 de b'a kɔnɔna la ale ni salon 1 a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 15 la ka taa se sefa wari miliyɔn 17 ma I bɛ se ka o fana sara dɔɔni fo ka taa se san 2 ani tila ma avril kalo tile 27 ye san 2022 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔ kana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni min n'aw bɛ sigi k'a makɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan n'o y'o waatu seli a y'aw bisimila kunnafoni daminɛ la an ka jamana marabagaw u ye sefa wari miliyari 132 ni ka o de fara ɲɔgɔn kan sefa wari miliyari 132 in yɛrɛ a bɛna don an ka jamana camancɛya bolo fanfɛla ma olu ka yɔrɔ o la kɛrɛnkɛrɛnnen sa Mopti ale ni Segu ni kunnafoni kɔni dira avril kalo tile 25 san 2022 an ka ministre ɲɛma o fɛ n'o ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga ye ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu sigilen bɛ an ka camancɛ bolo fanfɛla o la sa n'olu ka kuma ɲɔgɔnya o kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga a y'a yira k'a fɔ ko sefa wari miliyari 392 ko yɛrɛ de kan ka ɲini ni ka don camancɛ bolo o fanfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa kɛlɛ ye dugu minnu n'a ye olu ci wari ninnu ka kɛ ka o dugu ninnu ni ka o jɔ ko kura ye walasa lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna la cogoya min na Amita Bafulabe n'an taara Bafulabe an bɛ taa Santa Fara ale bɛ Bafulabe sigida o fɛ u ka buguda dɔ tasuma de kɔni donna ale la dɔgɔkun tɛmɛnen o la tasuma min yɛrɛ ni ale bɔra Gabugu kɔnɔna de la kɛrɛnkɛrɛnnen sa suntigɛ wagati o la tasuma in yɛrɛ kɔni donnen bugu la wagati min na sa dugulamaw u y'a laɲini ni ka tasuma in o faga nka o ma se ka tasuma faga ka sababuya kɛ tasuma kɔni ale fanga bonyana u ma kunnaja yɔrɔ kɛra fɛn min ye sa maa kɔni ma bɔnɛ ani na nka a ye bololamina caman ni ka olu tiɲɛ an sɔngɔkaw olu fɛ nɔ balofɛn caman o de dira maa minnu bɔra u sigiyɔrɔ o la avril kalo tile 25 san 2022 a balofɛn dɔ bɛ tali kɛ tulu carton 10 ka taga se safinɛ o carton 10 ma fɛn min ye sukaro paquet 40 ye o dira u ma balo n'o ye malo ye o tɔni 3 ni musaka in yɛrɛ kɔni bɔra ni ka a di Wutaguna Tesita ale ni Talataya dugulamaw olu ma a musaka bɛɛ lajɛlen o bɔra maa minnu kun sa o de ye MINUSMA maaw ye u ka ɲɛmaaya y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni balofɛn taara ka d'u ma walasa gɛlɛya min bɛ u kan sunkalo kɔnɔna in na dɔ bɛ se ka bɔ o la cogoya min na an bɛ taa Kulukoro n'an taara Kulukoro ni wagati in na bagan kɔni ale sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ bagan min ko don kɛrɛnkɛrɛnnenya sa o ye misi ye tile damadama bɛ ani sunkalo ale ni ɲɔgɔn cɛ u y'a yira k'a fɔ ko misi yɛrɛ kɔni ale sɔngɔ bɛ daminɛ sefa wari 60 ka taa se sefa wari 140 ma o de bɛ ka don misi o la ni wagati in na misi feerelaw yɛrɛ olu y'a yira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko dɔ kɔni farala bagan ale sɔngɔ kan k'a sababu bɔra fɛn min na o de ye bagan dumuni ale fana sɔngɔ de ka gɛlɛn Bamba ale ni Temera ni dugu fila bɛ Gawo sigida o la ni dugulama ninnu kɔni nɛgɛjuru sira kɔni tigɛlen de olu la ale ni bɔlɔlɔ u tɛ ka o sɔrɔ u bɛ kilomɛtiri 30 bɔɲɔgɔn ni ka o de tagama ni ka taa nɛgɛjuru sira ka o ɲini walasa u bɛ se ka u limanaw ni ka olu lasɔrɔ cogoya min na ani fo ka taga se wariciw ka olu bɛɛ kɛ u bɛ fara ɲɔgɔn kan ni ka taga ninnu kɛ u kɔni ye wele dabila an ka jamana marabagaw ma u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa u bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in na
Kajolo buru ferelaw ka ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko nin wagati na buru kɔni sɔngɔ gɛlɛlen don Kajolo n'a lamini o kɔnɔna la kabini avril kalo tile 24 tɛmɛnen san 2022 dɔ faralen no buru olu sɔngɔ kan Bubakari Bamba ka fɔ la ko buru kala kilancɛ ale tun bɛ feere sɛfɛ wari 25 nka ni san buru kilancɛ bɛ ka feere sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 30 o de la buru kumaba yɛrɛ o ye sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 60 ye n'o o ye goropɛn ka sɔrɔ ale tun bɛ feere sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 50 de la buru feerelaw ka fɔ la sa ko ne ye ko buru kɔni sɔngɔ o gɛlɛyara ko dɔ de farala farni ale sɔngɔ kan a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko nin wagati in na anw ka finitigilakaw olu kɔni bɛ ka san sɔrɔ don o don ka taga fɛ jugulamaw olu kan o de la sa opération kɛlɛtigi olu y'a bali k'a fɔ ko pankuru fosi kana boli anw ka jamana o sanfɛla la ni ma yamaruya ɲini an ka finitigilakaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnena sa almerelɛr maw olu fɛ an ka jamana marabagaw kɔni bɔra kunu ni ka kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko nanzaraw olu kɔni ka pankuru de bɛ ka yɛlɛ anw ka jamana o sanfɛla la ka se ka anw ka finitigilakaw ni ka olu lala ta ka taa di an jugulamɔgɔw ma walasa u ka se ka dankari an ka buna hadamadenya la cogoya min na an ka jamana marabagaw kɔni y'a yira k'a fɔ ko u tɛ jɛ ni faransikaw ka nin waleya jugu ye k'u k'a lajɛ an ye sariya min ta an ka jamana o kɔnɔna la u ka se ka o sariya ni ka o labato Gosi ale bɛ Tɔnbɔkutu o mara la sa a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko su dɔw de kɔni yera dingɛ o kɔnɔna la u don ko juguya o la o de la sa an ka finitigilakaw ka kiiriso ɲɛmaaw olu ye sɛgɛsɛgɛli baaraw ni ka olu daminɛ avril kalo tile 25 san 2022 u ye nin kunnafoniya ni k'a di k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni sigira sen kan sɛgɛsɛgɛli min yɛrɛ kɔnɔna la sa nɔminɛlikɛlaba ale kɔni wulila ni ka taa i ɲɛ da nin waleya jugu in o kan a taatɔ la a kelen ma taa a ye kɛnɛya tigilamaba kelen ni ka o da yɛrɛ kan ka taga se ba polisilakaw olu ma o n'a ɲɔgɔnna caman walasa sɛgɛsɛgɛli baaraw olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ teliya la cogoya min na Aïssata Coulibaly ni bɛɛ b'a falen ma ko Bijou Siraba min yɛrɛ ni ale kɔni tun bɛ musow ka kasobon o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ ko a ye dafariya ni ka o kɛ bɔlɔlɔ kana o la bɔlɔlɔ min ko don sa kɛrɛnkɛrɛnna sa TikTok o ye o de ye kɔnɔna ye Bijou Siraba yɛrɛ kɔni a y'a laɲini k'a fɔ ko ka waati kunkurun labilali ni ka o di a ma o de la sa o ye a labila o waati kunkurun labilali o la san 2020 tɛmɛnen na a yirala k'a fɔ ko sirabakan kasara kɔni o cayara anw ka jamana o kɔnɔna la nka o kɔfɛ sa dɔ de bɛ ka fara sirabakan kasara o kan ka taga a fɛ maa 600 ni maa 22 sirabakan kasara a kɛra olu ka buna hadamadenya o sababu ye anw ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ ka kɛ ni maa minnu olu jogina o tɛ a la fo ka taa se maa minnu jogini fitinin kɛra olu fana na o tɛ o la san 2021 dɔ farala sirabakan kasara maa olu kan maa 1610 nani olu kɔni sirabakan kasara ni ka o sɔrɔ maa 900 ni maa 52 olu jogina maa 700 ani maa 36 olu kɔni tayana sirabakan kasara o la o de la 100 ni murumuru 3 o kɔni de yɛlɛna sirabakan kasara o kan ni kunnafoniya kɔni dira cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ an ka sirabakan sariyaw olu labatoli o ma n'an b'a fɔ o ma ko ANASER Laylatul Kadr ale ye latigɛ o su ye latigɛ su min ni alisilamɛ dinɛ tigilamaw bɛ a la ɲɛnamaya bi ta kan ka ɲɛnamaya avril kalo tile 27 ka dugu jɛ avril kalo tile 28 na ni su in kɔni bɛ ɲɛnamaya ni kuranɛ kalan ale ni wajulu ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ an bɛ dugawu de kɛ ala ka an ka bato kɛlenw ala k'olu bɛɛ lajɛlen ala k'o minɛ san caman caman masa ramani bolo ala k'o yira an n'an baden silamɛden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma sunkalo in halisa ala k'a tɛmɛ ko ɲuman di alisilamɛ dinɛ tigilamaw olu ma Mali kunnafoni jabarani lajɛba o kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan tunga lafiya ale de anw ka kunnafoni ale jikɔrɔma don dɔ ba ye tunga lafiya min ni a nana tungarangew kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen lafiyali kama k'i to tunga kɔfɛ ka na so jɔ i faso kɔnɔna la n'o ye ba maliba ye k'a sɔrɔ i ma tɔɔrɔ yurugu ma k'i ka wariko la yurugu ma k'i ka terɛnko la tunga lafiya ma olu de bɛ se ka o kɛ aw ye lafiya ani damu o kɔnɔna la a ye tunga lafiya ma aw y'u wele walasa aw bɛ se ka ni ka so ni ka o jɔ ba maliba o kɔnɔna la hɛrɛ ani lafiya o kɔnɔna la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ